Zaburu sura mugan saba a verset 1. Matigi ye ne dendenba ye i ko bagangɛnna. A bɛ taa ni ne ye binugu yɔrɔw la, a bɛ taa ni ne ye nɛɛma yɔrɔw la jida la. A barika matigi, i ye ne mara ka bɔ sankɔrɔ kɔnɔ ka don sankura kɔnɔ. A barika i ye, e min tulo bɛ ne la nin wagati la, matigi ye i mara ka bɔ sankɔrɔ kɔnɔ ka don sankura kɔnɔ. Ne bɛ fɛ ɲɔgɔn fɛ an ka matigi tanu o kosɔn, ka tɔgɔ bonya o kosɔn. I bɛna kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la nin wagati la, wagati ni ta i ka fɔ matigi ye ko a ni ce. Wagati ni ta i ka kuma matigi fɛ kamasɔrɔ a y'i lakana. Dɔw ye salon san daminɛ ye, olu ma se ka ɲinɛ san daminɛ ye. Olu minnu m'a ye u ma fɛn kɛ, anw fana min y'a ye anw ma fɛn di. Matigi ka nɛɛma de nɔ don. Ne b'a fɛ ne balima i ka wagati ta ka fɔ matigi ye ko a ni ce. Ni ne wulila ne bɛ barika da, ni ne kununa ne bɛ barika da. Ni ne wulila ne bɛ barika da. Jéhovah ye, Jéhovah, Jéhovah ye, Jéhovah. Ni ne kununa ne bɛ barika da. Jéhovah ye, Jéhovah ye. Gwɛlɛya tuma la, a tun bɛ ne fɛ gwɛlɛya la. Sɛgɛn tuma la, a ye nɛmɛ sɛgɛn na ye. Jéhovah o, fantanya tuma la, a bɛ ne fɛ fantanya la. Ami tuma de la, a bɛ ne fɛ ami la. Jéhovah o, ni ne wulila ne bi barika da. Jéhovah ye, ni ne kununa ne bɛ barika da o. Ale de ye ne mara, maraba wɛrɛ tɛ. Jéhovah ye lakana, lakanaba wɛrɛ tɛ. Ale de ye ne kɔlɔsi, ale de ye lakana. Jéhovah o, Jéhovah, a ye ne lakana sankɔrɔ la. Ne b'i fo, i ye ne mara ka ne tana accident ma. Jéhovah i ni ce, Jéhovah o. Ni ne wulila ne bɛ barika da. Jéhovah ye, Jéhovah ye. A bɛ ne fɛ tuma bɛɛ, a bɛ i fana fɛ tuma bɛɛ. Matigi tanu i dusukun na, miiri a ka koɲumankɛlaw na i kɔnɔ. A fɔ matigi i ni ce i ka nɛɛma kosɔn sankɔrɔ kɔnɔna na. Hali ka sɔrɔ n ye gɛlɛyaw cɛtigɛ, hali ka sɔrɔ n ye kɔrɔbɔliw cɛtigɛ, nka ni ne ye bi ye matigi ye de ne dɛmɛ. O Yesu a barika, Krista Yesu a barika i ka lakana kosɔn sankɔrɔ kɔnɔ. Ne b'i fo ni sankura yeli kosɔn, ne b'i fo ni sankura yeli kosɔn, ne b'i tanu sankura yeli kosɔn. Kamasɔrɔ e de ye ne mara, boli ma ne mara, subaga tɛ, mori tɛ. Yesu e de ye ne lakana, e de ye ne kɔlɔsi n'i ka mɛlɛkɛ barikamaw ye.
yene mara sankɔrɔ kɔnɔ cogo min na sankɔrɔ in jɔrɔ tɛ na ka da kan ye kan kelen tigi ye i ko i bɛ to an fɛ tuma bɛɛ fo ka taa ni diɲɛ ban ne balima i kana jɔrɔ i kana hamu da Yesu la ni san bɛ ja ni san bɛ kɛ hɛra san ye ni san bɛ kɛ kɔrɔta san ye i na yelen bɔ ɲinɛ san kɔnɔ i ko Matthieu kitabu sura 5 verset 14 bɛ kuma cogo min a ko e de ye kɛnɛ yelen ye ni diɲɛ na e de ye ni diɲɛ kɔgɔ ye e de ye kulukandugu ye dugu min bɛ kulu sanfɛ o tɛ dogo ɲinɛ san kɔnɔ i na yelen bɔ ɲinɛ san kɔnɔ i na kɛ kɔgɔ ye i bɛ yɔrɔ min na timiya na kɛ i la nka danaya mara haleluya ni ne wulila ye ne bɛ barika da Jehova ye ni ne kununa ye ne bɛ barika da Jehova ye Jehova Jehova ye Jehova dɛsɛ tuma la a bɛ ne fɛ dɛsɛ ma hami tuma la a bɛ ne fɛ hami la oh ne bi fo la ni ne wulila ne bɛ barika da o ni ne kununa ne bɛ barika da Jehova ye ne mara maraba wɛrɛ dun tɛ o maraba wɛrɛ si tɛ ne Ezayi la e min tulo bɛ ne la maraba wɛrɛ foyi si t'i la Yesu ko i jigi da Yesu kan ɲinɛ san ye sesɔrɔli san ye ɲinɛ san ye kɔrɔta san ye ɲinɛ san ye yelenbɔ san ye ɲinɛ san ye kɔrɔta san ye i na yelen bɔ i ka sigida la i na yelen bɔ i bɛ yɔrɔ min i na kɛ kɔgɔ ye i bɛ yɔrɔ min Yohana kitabu sura 5 a verset 14 de bɛ kuma Yesu de kumana ne tɛ haleluya Yesu de kumana ne tɛ ni ne bɛ ɲɛnamaya la ne tɛ ka ɲɛnamaya nka Kirista de bɛ ka ɲɛnamaya ne kɔnɔ ni ne bɛ ka kuma i fɛ ne tɛ ka kuma nka Kirista de bɛ ka kuma i fɛ danaya kɛ ne wagati la Yesu ko e de ye kɔgɔ ye ni diɲɛ na Yesu ko e de ye yelen ye ni diɲɛ kɔnɔ ɲinɛ san kɔnɔ i ka yelen na bɔ ɲinɛ san kɔnɔ i ka yelen na bɔ dibi la siga t'a la nka danaya mara mati ka duba ne ni e ka ɲinɛ san ja haleluya bi ye san kalo fɔlɔ tile fɔlɔ ye an bɛ matigi tanu e min tulo bɛ an na ni wagati la kan kɔrɔta ka barika da matigi ye ni kalo yeli kosɔn ni san yeli kosɔn nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan nɔrɔ ka da Jehova tɔgɔ kan i fana ka ɲɛnamaya kosɔn k'an bɛn kalo wɛrɛ Yesu tɔgɔ la ni ne kununa ne bɛ barika da Jehova ye ni ne wulila ne bɛ barika da ale de ye ne mara maraba wɛrɛ dun tɛ ye haleluya Jehova ye Jehova Jehova i hakili to i yɛrɛ la ɲinɛ san kɔnɔ i hakili to i yɛrɛ la ɲinɛ san kɔnɔ matigi ka kuma kɛ i sinsin bere ye matigi ka kuma ta i bolo ka yala o de ye ni senu ka banburu ye i bolo nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan